nazaraw ko kumate ko rien ne vaut la santé ni ka kene har ni drome kelenti jiva kono ala barka alhamdulillah rabbil alamin inshallah yani tlega bi mote ala boyro don on ga ni biye talata ni ceen toro ka nyoy sogoma i garjige biye rabul vérificateur adu watra ni ndogo ku frontier kono feminye yere wolo yere wolo anga wulu dete yere wolo debout sur les remparts oh debout sur les remparts ote jarake ka fente ben le cerveau ku wuli ka joke akera dunyme akera sibiri aw bourse de travail la minye franon ka kulu chamay association ni mouvement a chama ibe chama min don ha lu de farla nyonka ka sangani anga fintikela kaw ye wuli ka jomin ke mura na kera sababu mamuru tilen bayirika nulu bonena unina ma daw be jamana kono munu fana tume ka jalakili do ta ka nyesin fintikela kaw ma nunu kɔni bɔra ka yira jɛma ani maldona olu tɛ jɛno ye bi u tɛ jɛno ye sini olu b'an ka finitigilakaw kɔ bi u b'u kɔ sini wa u bɛ tila k'a ɲini jamanatigiw fɛ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka finitigilakaw ka baara nɔgɔya u bolo u ka u jija ka se ka o waleyaw la sabati maa de fana bɛ ni e b'i kɔ da finitigilakaw kɔ la walasa k'u galabu faga ka se ka u lasaliya walima k'u tɔgɔ tiɲɛ ko jamanatigiw ka fɛɛrɛ ɲini ka bila o ma masina ninnu juguya la bara bolla o de kan Abdou Watra an k'an ka fini donnaw faso fini donnaw n'o y'an ka l'armée k'u dɛmɛ an tɛ ka l'armée dɛmɛ dɛ an bɛ k'an yɛrɛ de tiɲɛ tɛ n'a tigɛra sisan k'a tɛ tugu anw tɛ se ka na kumaso in kɔnɔ tiɲɛ tɛ jɔn ala k'an kisi jɔn bɛ bɔ armée de bɛ bɔ marifatigiw de tɛ bɔ tiɲɛ tɛ ne bɛ sɛbɛnni kɔrɔ ne tɛ se ka yan sɔrɔ jɔnw de bɛ a kɛ fo ne ka yan sɔrɔ finitigiw tɛ o tuma ala an ka wolu dɛmɛ an tɛ ka armée dɛmɛ dɛ an bɛ k'an yɛrɛ de dɛmɛ an bɛ ka faso de dɛmɛ nin ye kɛn yɛrɛ ye baara de ye o tuma yɛrɛwolo debout sur les remparts u ye fasodenw waleya de kɛ minnu bɛ kuma kuntan fɔ i ɲɛ b'a la Abdou subaga ka fisa ni subaga kan fɔla ye dɛ jamana kɔnɔ den minnu bɛ ka manamana kan fɔ nin waati in na nin t'a waati ye dɛ wa ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ u t'u faso fɛ n'i b'i faso fɛ i faso bɛ gɛrɛndi la waati min na i b'i jɔ i faso kɔfɛ i bi wa buna hadamaden i da deli hɛrɛ la a kɛnɛ kan fɛn min fɔra yen an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn commerçant ko ko tuma fɔ commerçant fɛnɛ b'a la minnu bɛ n'a bɛ fɔlɔ k'a fɔ ko les militaires minnu taara volontariat la partant à la retraite olu fɛnɛ bɛ yen nin ye jɛkulu baw de faralen ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ yanni ci min dira ma n ko tanatigɛli kɛ n bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ o ye a b'a ɲini ni jamakulu sanuma in fɛ ko n'u bɔra yan u ka don dɔ labɛn u ka délégation former ka taa nin document in di Mali faamaw ma n'a kɛra Sadio ye ou bien n'a kɛra Mali président ye u ka délégation dɔ former ka taa nin di k'a fɔ ko malidenw ye min fɔ nin don ye ko de ye nin ye maa ɲini aw fɛ maliyɛnw a k'a fɔ ni jamakulu sanuma ye nin tɔnba ninnu ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ teliya la u ka tabale gosi malidenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ kura gidɔrɔnba sanfɛ Mali fan bɛɛ fɛ kuma minnu fɔra nin kɔnɔ kuma ninnu ka taa baara ka kɛnɛ teliya la yaasa an ka Mali ka lafiya n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ ko in daminɛ ni a bɛ yɔrɔ min na ye an bɛ fɛn jumɛn de kɔnɔ ni mɔgɔ min ye jateminɛ kɛ i bɛna ye k'a fɔ don tɛmɛnenw na Laginɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ le 22 novembre 1990 o y'a sɔrɔ kɛlɛ b'anw yɛrɛ fɛnɛ fɛ yan fɛn dɔ kɛra Laginɛ a bɛ fɔ min ma ko agression portugaise n'o ye portugais ka fara Laginɛ ka denw dɔw u ye marifa ta ka t'u kɛ Laginɛ kan u kɛlen k'u kɛ Laginɛ kan jamana min kun don a jamanakantigi ye Ahmed Sékou Touré a ye wulikajɔ kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu tiɲɛnikɛlaw bali u ka tiɲɛni na o wulikajɔ min kɛra a yera k'a fɔ kunnafoni carisow dɔw ni diɲɛ maa wɛrɛw ni jamana wɛrɛw olu nana o wulikajɔ de ta k'a fɔ ko Sékou Touré ye tiɲɛnikɛla de ye ko bɛɛ tigilamɔgɔ tɛ ko maa de don binkɛnɛjɛni fanga tigilamɔgɔ don
ko aye mamunu mine kolu do kasola ko o dona kaso mina na wala ko kan boiro ko oye aka bingalike kaso de mais jeningalo ye minke dati do kumana o de keleme en fait en bi Mali kono c'est pourquoi la Guinée kono mo ba me ko 5e colonne o de mawye civil de do no ye la Guinée mamunu tumi fe ka nyini ka Francis Saboke olu mawde nanata ka marfa duma o Francis kelefe ka foku ka nyini ka la Guinée bi o mi tara kulu secret o de la kale ka foku min daru ka ko e juguya mais lu e cheni minke abiya o tido histoire kono wala amaye ka fo o nok anya ye ka fo ko fe metalike kuma do fora Ramses fe aka la siliko radio de be ko radio de 1000 collines asigira 5 ans je kalo kle shiki sans ba kele keme kononton ani bi kononton ani saba ayira la ka fo ay sankele ani kle mugani saba de ke sankele ni kle mugani saba asigile iba ye ka fo ay génocide de Rwanda odi kama ayira ni sebe kono ko radio do ban fe ami mi wore ka fo ko Mikado FM kaka datu abiye ka fo o shila sami kera Rwanda o kera ka be agricalo clé woralimo o noka anga jamana fene kono kele min dona mamu nana ni kele unana fo ko le jamana soro u yirela ko jamana fene sigira singa ka keni o agricalo clé o clé woray mi faka mu foye ni yoro ni ma nunu be fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ kura tɛ ni y'u san yirika de an ka jamana in kɔnɔ u bɛ fɛn fɛn k'an fɛ yan kura t'a si ye o de kama u bɛ kɔrɔlen min na u sugudannen nɔ kan an ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ ko an bɛ donni minɛ i ko bi o de ye jamana in kɔnɔ kɛlɛ min n'a donna an ka jamana kɔnɔ kɛlɛ min ni a tayɔrɔ bɛ tali kɛ kɛlɛ min n'a binna Libi kan OTAN fɛ ni jamana caman farajɛla olu b'u yɔrɔ sɔrɔ kɔnɔ o kɛlɛ nɔ kan an ka dugu nana jini mɔgɔw nana faga mɔgɔw baliw ka baara la fɛɛrɛ kɛra ka tɔɔrɔ sigi adamadenw na mɔgɔw y'u ka sigida bila u ka sigida bilali nɔ kan a nana ye maliyɛnw fɛ k'a fɔ ko an bɛ donni minɛ i ko bi fɛɛrɛ ka kɛ an ka wuli ka an jɔ o wuli ka jɔ ka na ni yɛlɛma ye sinon n'a mana ni yɛlɛma ye an b'o o taabolo min kɔnɔ o bɛna kɛ sababu ye k'an ka mɔgɔya si la an ka mɔgɔya laban o de kama Mali finitigilakaw nalen ka na ɲɛda kura di an ka armée tacogo ma u nalen ni galabu kura ye o kɛra sababu ye malidenw sɔnna k'a fɔ k'u labɛnnen don ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta ka finitigilakaw sɛgɛrɛ yaasa u bɛ kɛlɛ min na u bɛ baara min na u ka se k'o baara kɛ ka s'a dan na ka na ni bɛn Mali kɔnɔ o wulikajɔ min kɛra an ka finitigilakaw fɛ a yera ko dɔw y'a ye n'o ko tora sen na olu tun ye fɛɛrɛ min tigɛ n'o ye k'a fɔ k'u bɛna an ka jamana bila kunbalan na o fɛɛrɛ olu ka fɛɛrɛ na don balan na o de kama u wulila fan bɛɛ fɛ sira bɛɛ fɛ politiki sira fɛ ka n'u kɛ Mali kan an bɛ mun ye an y'a ye k'a fɔ Faransi jamana ale ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ n'u ka faamaw ye k'a fɔ olu fɛ ko tɛ Mali ka jɛɲɔgɔn kura boloda a yira k'a fɔ ko UEMOA ka taa fara fɛn bɛ tali kɛ CEDEAO olu fɛnɛ wulila ka na bingali ta ka Mali sɛgɛrɛ ka ɲangili ta ka Mali sɛgɛrɛ ɲangili min ni a bɛ tali kɛ juguya la bɛnsɛnkɔniya la ɲangili la min t'u ka sariya sɛbɛn kɔnɔ o bɛɛ kɔfɛ an nana mun ye an nana ye k'a fɔ o bingali min kɛra Mali kan sariyaw nana ta fɛn bɛ tali kɛ cour de l'UEMOA fɛ k'a yira k'a fɔ ko waleya min kɛra ko sariya tɛ mais o fɛn bɛɛ n'a ta o ta a o wulikajɔ min kɔfɛ malidenw nana wuli diɲɛ fan bɛɛ diɲɛ maaw wulila fan bɛɛ k'a yira diɲɛmɔgɔ la ko min kɛra Mali la ko bingali ko tɛ sariya t'a kɔ jamanadenw diɲɛ fan bɛɛ ka wulikajɔ kɔfɛ a yira k'a fɔ ko CEDEAO o sɔnna ale ye ɲangili min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ ko o ɲangili to an da la an bɛ mun ye an b'a ye k'a fɔ sisan nin ye ko de ye min bɛ tali kɛ ka bɛnsɛnkɔniya fan bɛɛ fɛ k'a ɲɛsin an ka jamana ma o bɛnsɛnkɔniya min taara k'a ɲɛsin an ka jamana ma fan bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a ye k'a fɔ ko o dɔ laɲini ye ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa an ka finitigilakaw u ye dɔnsen kura min ta u ye galabu kura min sɔrɔ ka se k'u lasalew la an ka finitigilakaw o laɲini bɔlen kɔfɛ malidenw
u ye fɛɛrɛw dɔ tigɛ min bɛ se ka kɛ u ka ɲɛnɛmaya ɲɛtaa fɛɛrɛw ye an bɛ ka ye k'a fɔ ko wulikajɔ fɛn fɛn bɛ ka kɛ a ɲɛsinnen don yaasa ka Mali ka ɲɛtaa ko o de don bɔgɔ la Mali ka ɲɛtaa min ni o bɛ fɛ k'o don bɔgɔ la Malikaw sɔnna sisan ka wuli k'u jɔ u ka wulikajɔ kɔnɔna na u ye lasili damadɔ kɛ o ye jumɛn ye o ye ko Maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ an k'an janto yaasa jugu ka laɲini n'o ye k'an bila ɲɔgɔn na an kana sɔn ka don da fɛ wa an k'an janto diɲɛ kɔnɔ fɛɛrɛ min ni o bɛ tali kɛ k'a fɔ arajo min n'o b'an ka jamana kɔnɔ ko Mikado ka datugu o ni arajo fɛn o fɛn bɛ yan minnu bɛ yen n'o bɛ ka baaraw kɛ baara minnu mina an ni ɲɔgɔn cɛ k'o gɛlɛya ka bɛnsɛnwa don an ni ɲɔgɔn cɛ o bɔlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko MINUSMA n'o taara diɲɛ marifakulu farafinna jamanaw kɔnɔ jamana minnu dɛsɛra k'u yɛrɛ lakana k'olu mɔgɔw cɛ ka n'u to an da la mɔgɔ bawu ani kɔ ko sisan fɛɛrɛ ka kɛ MINUSMA ka kantonné n'o y'a ka don bɛrɛ la a kantonné kɔfɛ layidu min b'an n'u ɲɔgɔn cɛ n'o ye san kelen an bɛ mandat kelen d'u ma ko tuma ko ɲina a yira ko Maliyɛnw fɛ ko tɛ dɔ ka far'u kan n'aw bɔra yen an b'a ye k'a fɔ wulikajɔ min kɛra ju la dɔgɔkun tɛmɛnen o wulikajɔ ye ni maa bɛ se k'a fɔ k'a ɲɔgɔnna ma kɛ fɔlɔ o wulikajɔ ye ni maa bɛ se k'a fɔ k'a bɛ tali kɛ cɛya la a bɛ tali kɛ i bɛna ye k'a fɔ kɛlɛmasadenya la o wulikajɔ min ni a donna dɔfo kɔnɔ o wulikajɔ min ni sebaaya ko fɔ sebaaya min ni maa armée ma o kɛ fɔlɔ ka kɛ ni terroriste ye e tuma ko an b'o fo k'o kɔkɔrɔ don kosɛbɛ o bɔlen kɔ ni jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan o y'a ɲini ko an bɛ don min na i ko bi fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye marifatigikulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu marifatigikulu ninnu ka marifa ka b'u bolo tɔn minnu bɛ yen n'u sigilen don k'a fɔ u ka laɲini ye ka se ka siya ko dɔ don ba la tɔn minnu sigilen don k'a sababu kɛ u bɛ fɛ ka bɔra ko dɔ don ba la ka taa sɔrɔ an bɛɛ bɔra Maliba kelen de ko fɛɛrɛ ka kɛ olu tɔn ninnu bɛɛ lajɛlen u ka ci ka bɔ yen ko a ɲininen don maa minnu bɛ yen ni janfa donn'u ma Agela maa minnu bɛ yen ni wulikajɔ min kɛra Kidal tuma min na an ka gouvernement ko k'u bɛ taa bɔ jamana maaw dɔ ye jamana Kidal n'o kɛra Mekalo la san 2000 ani san 14 maa minnu sara olu la e tuma kiiri ka wuli ka jɔ olu ye o nɔ kan welewelemada kɛra k'a fɔ ko denw tɛmɛnen na san 2000 ani san 10 maninfinw bɔnɛn'u ni na Côte d'Ivoire k'a ye k'a fɔ k'o kɛra maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'o olu dɔ bɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔ la bi wa an k'a dɔn fɛnɛ o kɛlɛ min donna Côte d'Ivoire o welela guerre civile de la o guerre civile a yira ko maa min tun bɛ o ko kɔ fɛn bɛ tali kɛ Blaise Compaoré n'a ɲininen don Burkina fɛ ko kiri ka bolakan o dogolen don bi Côte d'Ivoire a ɲininen don k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi kiri ka kɛ olu kirimu ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnge a yiralen don k'a fɔ Libi jamana kɔnɔ san 2000 ani san 11 tiɲɛni min sera ka se Libyɛnw ma tiɲɛni ninnu a ka ɲɛnge o bɔlen kɔfɛ ni an ka jamanaba in ta k'a lajɛ an ka sɔrɔdasi cɛ 11 fɛn bɛ tali kɛ Kidal kɛrɛnkɛrɛnna a bɛ ani Goni k'u bɛɛ lajɛlen faga e kuma olu ko kiri ka kɛ ka se ka olu ka kiri jɔ a yirala k'a fɔ MINUSMA ye mɔgɔw dɔw faga n'o ye Maliyɛn yɛrɛwoloden minnu sɔnna tuma min na tiɲɛnikɛla kun kɛlen don ka dankari jamana fan bɛɛ la olu wulila k'a fɔ k'u bɛ ka hakɛ min ɲini MINUSMA ye mugu jigin kan MINUSMA ye fagali min kɛ k'an mago bɛ kiri ka jɔ kan a yira k'a fɔ nin kuma kɔnɔ tuma min na Faransi nana n'u ka Serval ye o Serval nalen kɔfɛ u ye fagali ta ka mɔgɔ dɔw sɛgɛrɛ ko na kɛrɛnkɛrɛnna ni mɔgɔ min ye du ta du min wolo ko la famille Mayiga kiri ko ka tile o la Malikaw diɲɛmaaw farafinnadenw ko a bɛ yira nin yɔrɔ la k'a fɔ ko nin bɛɛ ye tiɲɛniwalew de ye tiɲɛniwale minnu bɛ yen nɔ ni si ma ɲɛngili kɛ o nɔ kan ko ka wulikajɔ kɛ fabadenya kɔnɔ ka wulikajɔ kɛ farafinna keleya miirina kɔnɔ ka fɛɛrɛ kɛ jugu minnu ni u ɲɛsinnen don an ma k'a fɔ k'u bɛna an ka jamana gosi k'an ka fɛɛrɛ kɛ k'u n'u ka juguya ka dankari u la ko a ka dɔn nin yɔrɔ la cɛ ko an bɛɛ ye Mali sɔrɔdasiw de ye anw bɛɛ ye sɔrɔdasiw de ye nous sommes tous famas awɔ donc ko kanubaya bɛ Mali ye kanubaya bɛ Faransi ye kanubaya bɛ tali kɛ faama ye kanubaya bɛ tali kɛ fɛn bɛɛ tali kɛ farafinna ye o nɔ kan ko Ala ka Mali barika ka farafinna barika o nɔ kan sa a bɛ ye k'a fɔ kuma la surunya la komi kuma in bɛ mɔgɔ kelen da tɔn minnu bɛ yen n'olu bɔ nɔ bila nin na mais ma ta bɛna sigi u kan komi Ramsès y'o fɔ mais an bɛna min fɔ
mais amena min fo maleo nye anga hakili to la cheni gana nunu be semina kosebe o yeka jamana kono do bla ka masala fenga femite masala kumbore on appelle en bon français le faux débat doyne wole ka fo ka fora ko sibilu fagala non ko mo kana sigala de ko sibilu fagala ne ko yeba mun ke sibile way ko mo mun be ni marfa tubulo donc ko dan fra min be sorasi ani civilité ko e marfa de be sorasi bolo ko civil ko marfa tubulo no ko no e tien etmao guerre civile ko ra etme a ko ka be singa wole ko sama wole fo oh voilà donc guerre civile ko ra etme c'est pourquoi souvent le faux débat a ka di mogo ye kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn ko maaw dɔ de bɛ yen minnu ye bandiw ye minnu ye sɛnɛ dabila ka mɔni dabila ka taa marifa ta k'a jɔ jamana na donc en voulant dire que u ye mɔgɔw faga minnu bɛ yen nɔ ko tiɲɛnikɛlaw don walima ko tiɲɛnikɛlaw tɛ u nana ni nin kuma de k'a fɔ ko civiliw fagara mais scientifiquement juridiquement techniquement ne ye ɲininkali kɛ e bɛ ka civili wele ko fɛn jumɛn de ka taa sɔrɔ min kɛra jo la kosa na jora kaya wole ka fo ko ni opération kelen kofɛ mura plutôt ni opération kelen kofɛ tiena ko dugu dablala mɔgɔ lafiara mawbe minnu tun b'a dɔn ko maaw fagara ni bombardement la minnu ye tiɲɛnikɛla ɲɛmɔgɔ ye u dɔnnen don bɛɛ lajɛlen fɛ mais sisan u bɛna taa mun de kɛ ko enquête ye jumɛn ye maa min bɛ yen nɔ ni ale ɲɔgɔnna si terroriste dɔ fagara ka taa kuma dɔw ma ko est-ce que ko maa min fagara ko tiɲɛnikɛla don wa tiɲɛnikɛla tɛ e bɛ fɛ o ka jaabi jumɛn de di o ye mun enquête ye ka taa sɔrɔ min kɛra mura a opération in kɛra an ka armée ani mura population de fɛ mura population de sɔnna ka kɛnɛw labila ka fɛɛrɛw tigɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye o bɛ se ka seba sɔrɔ jugu kan cogo min na bon an bɛ dɔnni min i ko bi maa minnu bɛ yen ni olu ye an ka jamana kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ politigimɔgɔw dɔ la minnu bɛ sɔn ka n'u jɔ bamakɔ yan k'a fɔ ko bin kɛra walima denw de kan mais e k'u bila k'u kun ka taa u y'o fɔ meeting min kɛnɛ kan k'u kun ka t'o meeting kɛ mura yanni armée bɛ don ka taa nin baara kɛ ni k'u bila ka taa u tɛ sɔn ka taa parce que u b'a dɔn ye tiɲɛnikɛlaw bɛ yen murakaw nana yan an ka ɲɔgɔn ɲɛw la k'a fɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dugu minnu don a dugu fanba mɔgɔw u bɛ nin tiɲɛni wale de kɔnɔ donc welewelemada min bilalen don o de ye bɛɛ lajɛlen min fɔra an ka faamaw fɛ o de y'u k'a ɲini ka bɛɛ bololankolenya ka marifa b'u bolo ni mun banna k'o kɛ o ka jate faso jugu ye ne b'o kuma de yan k'aw fo k'a waleɲuman dɔn merci beaucoup. ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana. Abdou Ouattara an y'a ye nin dɔgɔkun in bɛna fori waati min na a ko taji ne ma s'a yɔrɔ la nka dɔw ko 200. dɔw ko 180 150 a litiri ani dɔrɔmɛ damadamani ɔ walasa taji feerela dɔw olu wulila u ye wuli ka jɔ kɛ ka baarabila kɛ a baarabila in a kun tun ye jumɛn ye Ibrahima Diallo olu dɔw ka fɔliw la ka sabu kɛ dɔgɔkun tɛmɛlen don kibaru la an da sera ma an ye u ka kɔrɔfɔw la tɛmɛ u tun y'a jira k'a fɔ olu ni hakɛ min ka kan taji feere yɔrɔ ninnu na a tɛ ka di olu ma min tun bɛ ka di u ma dɔ bɛ ka bɔ a la o de kɛra sababu ye olu ye baara bila nka ka da o fana kan min ye an ka sotaramabolilaw ye ani maa minnu bɛ ni olu bɛ baara kɛ taji la kosɛbɛ an ye wulikajɔ dɔ kɛ min yɛrɛ sabatira Ali Kulibali fɛ ka se ka don jamana kɔnɔ ka maaw ɲininka an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ olu fɛlata ye min ye u ka se ka o walawala jamanadenw ye Ali ye mun sɔrɔ kosɛbɛ an t'o lamɛn kosɛbɛ ne tɔgɔ ye Jan Sidibe bon fɔlɔ an b'a ta da min na ni sisan an b'a ta min na danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ sisan parce que fɔlɔ an tun bɛ litiri 10 ta 1100 bon sisan litiri 10 taara fo 1400 donc o gɛlɛya de b'an kan bon o tolen nɔ na an bɛ mɔgɔ minnu ta fɛn ma fara o transport kan o tora nɔ na o moisi prix min yɛrɛ sigilen don yɔrɔ min ye 30 ye u tɛ 30 dafalen sara bilen yɛrɛ u bɛ 20 de sara donc o gɛlɛyaba de b'an kan bon mobili boli la vraiment a gɛlɛya yɔrɔw ka ca an kan kosɛbɛ bon sɔrɔ ta na sira fɛ an ka sɔrɔ da ka dɔgɔn a la an ka sɔrɔ ta ka dɔgɔn a la an yɛrɛ an bɛ tile mobili kɔnɔ ni carburant sɔngɔ ni mobilitigi ta bɔra la ni foyi tɛ taa so bon an kɔni ka laɲini ye min an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye a ka fɛɛrɛ kɛ carburant ka nɔgɔya an ma cogo min na
donc o de ka d'an ye kosɛbɛ bon min an fɛnɛ ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ ye o fɛnɛ ko olu fɛnɛ k'an solonto quoi o de gɛlɛya b'an kan. tɔgɔ Musa Kulubali bon gɛlɛya b'an kan u ye gasoil da gɛlɛya parce que fɛnɛ normal tɛ ka se ka sara o de gɛlɛya b'an kan parce que gasoil yɔrɔ dɔ la dɔ b'a feere 150 da kelen t'a la quoi dɔ b'a feere 150 dɔ b'a feere 147 dɔ b'a feere 148 o de gɛlɛya b'an kan bon tant que fɛn ka nafa sɔrɔ hali gasoil n'a sera ka na 100 la o fɛnɛ o ka ɲi quoi n'a sera ka na 100 la an bɛ dɔ sɔrɔ quoi bon weleweleya m'an bolo u bɛ kuma passé wan quoi parce que soran passé fila a tiɲɛnen don yɛrɛ parce que ni wari ma sɔrɔ dɔw ka baara bɛ bila dɔw ka baara bɛ bila a sababu la iricɛriku kama parce que u t'a faamu quoi sinon ni waati nin na kɔni bon singalon yɛrɛ baara ma nɔgɔn singalon baara ma nɔgɔn dɔw bɛ fɛn da ye gɛlɛn o de tun bɛ ne fɛ. ne tɔgɔ Jomasi Kanute ok bon taji kɔni dɔ farala kan tiɲɛna bon sotarama baara yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni taji yɛrɛ tɛ bon n'a ka nɔgɔ ka ca Ala fɛ anw bi bɔ mais n'a gɛlɛyara a bɛ gɛlɛya don an yɛrɛ bolo parce que ni ye gasoil 1000 natɔ litiri 14 ye bon an yɛrɛ ka gasoil yɛrɛ pour que anw ka baara yɛrɛ kɛ ka recette bɔ fɛn fɛn 3000 ni kɔ ye f'an k'o ta sisan sinon fɔlɔ an bɛ 2000 ta 2000 ni 100 dɔrɔn o b'an ka baara bɛ ban donc o kɔni o gɛlɛyaba b'an kan kosɛbɛ bon laɲini mun b'an fɛ komi waati n'a gɛlɛya don an kɔni an bɛ laɲini mun kɛ an ka transition mɔgɔw n'u sera k'a nɔgɔya an ye a ka ca Ala fɛ a bɛ nɔgɔya an bolo n'u y'a nɔgɔya kɔni parce que n'a ma nɔgɔya an yɛrɛ n'an ka mobilitigiw a ma nɔgɔ dɛ parce que fo recette ka dafa de diyagoya la ni recette dafara donc e ka gasoil ko o de bɛ kɛ problème y'i bolo o degun b'an kan kosɛbɛ mais laɲini mun kɔni b'an na n'u sera ka nɔgɔya a bolo kan ye a ka ca Ala fɛ o bɛ sɔn ka diya an ye kosɛbɛ. a ye gɛlɛya las'an ma yɛrɛ a ye gɛlɛyaba de las'an ma parce que fɔlɔ la an tun bɛ min ta ka tile ka baara kɛ donc an t'o sɔrɔ sisan donc an bɛ baara kɛ an bɛ min sɔrɔ bɛɛ bɛ taa gasoil la bon chauffeur b'a kuma la ko ka dɔ fara u ka wari kan mais fɛn ma fara a kan fɔlɔ yɔrɔ dɔ kɔni t'a la u ye dɔ fara kati de kan mais sira tɔ la fɛn ma fara olu kan fɔlɔ u b'a kuma la u b'a lajɛ ka dɔ bɔ gɛlɛya la o kɔni bɛ diya n ye ka dɔ bɔ gasoil la an bɛ se ka baara kɛ parce que hali sisan an ye recette ko y'an bolo baara ye recette sɔrɔli ma nɔgɔ sisan. ne ye Ibrahim Danbele gasoil ka gɛlɛya an bɛ se k'a fɔ a ye kɔlɔlɔba de las'an ma parce que n'i y'an ka baara ta k'a jateminɛ baara in a ka gɛlɛ komi a ka nɔgɔ ni nɔgɔya bɛ a ka di mais ni gɛlɛya bɛ a ma nɔgɔ mais gɛlɛya mun fana don an ka ladili gɛlɛya tɛ o gɛlɛya min don k'a fɔ a bɛ fan kelen na o fana tɛ ni gɛlɛya bɛ fan kelen na i bɛ se k'a fɔ i bɛ kɛlɛ kɛ k'a ɲɛɲini mais a bɛ fan bɛɛ yɔrɔ a ma nɔgɔ sinon a kɔni ye kɔlɔlɔba de las'an ma an yɛrɛ bɛ donni min na bi sisan an bɛ tile ka boli mobilitigi kɔni ta don dɔ a tɛ sɔrɔ yɛrɛ mais n'i tɛna to sigilen alhamdulilah i bɛ kɛnɛya bɛ yen i bɛ dɔ kɛ diyagoya sinon n'o kɔni tɛ a ye kɔlɔlɔba de las'an ma mais se fana t'an ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya se bɛ Ala ye k'a nɔgɔya n'a nɔgɔyara kɔni a ka d'an ye sinon se kɔni t'an ye olu bɛɛ ye kumaw ye sinon hali ni ye se kɔni kɛ anw chauffeur ye bi a ka d'an ye mais ɲɛmɔgɔw b'an na an tɛ se ka pan mɔgɔ i mana pan cogo cogo ɲɛmɔgɔ b'i la i tɛ se ka pan ka tɛmɛ o kan sinon hali bi n'i y'a kɛ anw yɛrɛ sago ye dɔ bɛ fara client ka passe kan pour que an bɛ dɔ sɔrɔ sinon n'o tɛ solution kɔni tɛ yen sinon hali bi o ka d'an ye bi yɛrɛ an bɛ bi ka jan sisan o ka d'an ye mais ɲɛmɔgɔ b'an na bon welewelekan min bɛ n bolo ka se ɲɛmɔgɔw ma a ye n bɛ se k'a fɔ welewelekan tɛ parce que bɛɛ ɲɛ bɛ ko la ni ko bɛ kelen ka yɔrɔ la i bɛ se k'a fɔ mais bɛɛ ɲɛ b'a la welewelekan bɛ dɔrɔn Ala k'a nɔgɔya sinon ne kɔni ɲɛ tɛ solution fosi de t'an na awɔ welewelekan min bɛ ne bolo o y'o ye sinon foyi wɛrɛ tɛ ne bolo walayi. ne ye Adama Kone de ye bon gɛlɛya yɛrɛ nana jamana de kɔnɔ bon perfectement n bɛ se k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ fan bɛɛ don sisan parce que carburant ko in bɛ min fɔ min na sisan a ko gulen bɛ mɔgɔ ninnu ka mankan de la quoi irisi ninnu ka mankan donc carburant gɛlɛya ni bon an bɛ fɛ k'a fɔ gouvernement ka dɛmɛ don an ma sinon vraiment fan kelen tɛ dɛ fan bɛɛ de don a ka fɔ mobilitigiw ɲɛna u ka dɔ bɔ recette la parce que recette an bɛ min fɔ min na sisan ka ca a bɛɛ tɛ sɔrɔ recette ka sɔrɔ gasoil ka sɔrɔ ka parantikɛ ta bɔ a la ka polisiw ta bɔ a la a tɛ se ka ɲɛ donc u bɛ dɔ bɔ recette la ni dɔ bɔra recette la baara bɛ se ka kɛ o la quoi tɛ n'a fɔra dɔ ka fara passe kan sisan bɛn tɛ k'a kan a bɛ kɛ mankan ye donc a bɛ kumakan lase u ma vraiment u ka essayer k'a fɔ mobilitigiw ɲɛna mobilitigiw ka dɔ bɔ recette la pour que an bɛ se ka baara kɛ nɔgɔya kɔnɔ quoi kumakan min b'an fɛ ka fɔ o kɔnɔ y'o ye. ne ye Dirisa Kulubali n ye Sabalibugu Bako Jikɔrɔni secrétaire général ye bon pour le moment jɔyɔrɔ min kɔni bɛ anw na chauffeur y'a fɔ cogo min na an bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya kɔni bɛ o t'an si la an si seko ye ni fɛn min tuma sera o de bɛ kɛ mais CMTL yɛrɛ bɛ réunion na a kan ni o ye an ka ɲɛmɔgɔw ye u y'an wele ka kɔrɔfɔ in da an tulo kan hakili la an ye baara dɔw kɛ a la mais an ma tila pewu fɔlɔ n'an tilala o baaraw la tuma min na n'u y'an wele
ni baara minnu bɔra o bɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna an kɔni an bɛ baara la kan pour le moment ni inchallah an ma deli ka fɛn kɛ prix sigi an yɛrɛ fɔlɔ n'an ni faamaw ma deli ka sigi o ma deli ka kɛ prix o prix n'an b'a sigi an ni faamaw bɛ sigi kɔrɔlen ka kuma mais an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ ka bɛn o la n'an bɛnna ko la tuma n'an ni faamaw bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye o kɔfɛ an b'o cadre de kɔnɔ bon min kɔni bɛ n bolo dɔrɔn k'o ɲɛ ka ɲɛsin chauffeur o kɔni ye dɔrɔn chauffeur kɔni u k'u patienter u k'u dusu muɲu fɔlɔ pour le moment comme an bɛ baara la n'an ma tila pewu an tɛ se ka fɛn f'u ɲɛna fɔlɔ o kɔni k'u dusu muɲu ka baara kɛ tranquillité kɔnɔ Kunamana jama bɛ sigilen do naumana kunamana lamɛnba jama sigilen bɛ naumana Abdou ni an bɔra taji feerela ni sotarama bolilaw ka kɛnɛ kan an bɛna fɔri halali ye jumɛn fɔri halali ye hakilina ye min labɛnna ka se ka fɛnw sɔngɔ nɔgɔya sunkalo kama tile 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko de don a baara daminɛna sibiri a kan ka kuncɛ tile 10 a bɛ se ka kɛ yɛrɛ dɔ bɛ fara kan ka sanga ni jamana lahalaya ta cogoya ye min ye Mamadu Seydou Kulibali jɛkulu dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko bɛnkan n'o ɲɛmaa don ale ni an balaka dɔ bɛ yen ani Usman Sherif Madani Aidara ani Aidara denkɛ olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin ko in labɛn ka se ka nɔgɔya yɛrɛ kɛ minɛnw na adamadenw mako bɛ jɔ minɛn fɛn fɛn ka sunkalo kɔnɔ a kɛra dunfɛn ye o a kɛra magoɲɛ minɛn wɛrɛ ye o ka se ka olu la nɔgɔya ni fari kɛnɛ in kan min bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw ka se k'a sɔrɔ lafiya la ka sanga ni diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya ta cogoya ye Abdou nin de y'a ye kosɛbɛ fɔri halali ni sunkalo sera silamɛ kan ka nɔgɔya de kɛ ɲɛsi jamana kɔnɔdenw ma nka e k'i ka marchandise mara sunkalo kun bɔ e ye sukaro bɔrɔ san 2000 ni 500 e bɛ n'o feere 5000 ni 500 o ma fɔ dɛ fɔri halali maaw an b'u fo nɔgɔya kosɛbɛ a kɛnɛ kan maa kunfɔlɔ minnu kumana o ye Usman Sherif Madani Aidara ye Mali alisilamɛw ka faraɲɔgɔnkulu ɲɛmaaba ye ale ni Mamadu Seydou Kulibali maa caman b'a dɔn bɛnkan ɲɛmaa olu ye min fɔ an ka jɛmu lamɛn. Ayiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Vraiment an nisɔn ka di nin kɛnɛ in kan kojugu n bɛ denmuso fo fɔlɔ ale min kɛra sababu ye k'an se an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn et puis n bɛ dugawu k'a ye ŋaniya ɲuman min b'a bolo faso taga ɲɛ na ani jamanadenw lafiyali la n bɛ dugawu k'a ye ala k'o ɲɛ a bolo ala ka garisɛgɛ fɔni min diyara n ye bamanan tɔgɔ mɛn n'o ye Kulubalikɛ ye a ye baara min kɛ a ye baara ɲumanba kɛ an garibuw ye mais a ma nin sudana n denmuso fana ma nin fɔ n ye n'o tɛ hali n'a tun kɛra warimisɛnnin dɔw ye an b'o bila mun nin fɔri in tɛ tɛmɛ an kan nin ye garibuw ka ko de ye nin man ka kɛ mɔgɔ kɔ sɔngɔ nɔgɔyalen don nin sunkalo in na nin gɛlɛyaba in na vraiment nin ye ŋaniya ɲuman ye silamɛya kan ka min fɔ fasoden ɲumanya kan ka min fɔ an b'a fɔ n denmuso ye k'a ka nin baara in ɲɛna Kulubali min fana farala ka vraiment an bɛ dugawu k'a fana ye nin bɛɛ dabɔra jamana in lafiyali de kama an b'a ɲini ala fɛ ala k'a n'a yɛrɛw lafiya jamana in ala k'a basigi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ vraiment merci ala ka ni hɛrɛ bɛ karamɔgɔ Sherif Usman Madani Aidara jama fɛn fɛn bɛ yan mɔgɔ y'a se ta ka se yan an b'i fo an b'i wale ɲuman dɔn i wulila ka se nin kɛnɛ in kan a diyara n ye a bɛnna ma an b'i fo fana i ka cɛsiri la fasoko la an b'i fo i ka wuli ka jɔ la fasoko la Sherif Ahmed Tidiane Haidara fana ma ale min sɔnna ka kɛ nin ko in denfa ye an bɛna taa bokum kan ɲinini kɔnɔna na an b'i yɛrɛ fo an b'i wale ɲuman dɔn alors o bɛɛ tɛmɛnen kɔ n'i y'an sigilen nin kɛnɛ in kan bi an sigilen dɔ yan an bɛna taa bokum ka a n'a taamaɲɔgɔnw an sigilen dɔ yan olu ka hakili ɲumanya de kɔnɔna na olu de ye nin foire in olu de y'a ka ŋaniya ɲuman ta olu de y'a initiative ta olu de y'a baara bɛɛ kɛ olu de y'a ɲini fana Ahmed Sherif Tidiane Haidara fɛ a ka kɛ nin ko in denfa ye olu de y'a ɲini anw fana fɛ an kana u dɛmɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ sabu an bɛ kalo min na sunkalo kɛnɛ de don sunkalo kalo de don alors sunkalo kalo ye kalo min ni mɔgɔ kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ a kalo la kalo don kalo min ni mɔgɔ kan miiri k'u ta si mɔgɔ minnu fana n'u dɛsɛ b'u la mɔgɔ minnu ni fantanya b'u la an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min an ka se k'u dɛmɛ ten je crois que an bɛna taa laɲini y'o de ye bokum i n'i ka baarakɛɲɔgɔnw i n'i jɛɲɔgɔnw an b'a fo an b'a wale ɲuman dɔn sabu ka da kan i ye nin kɛnɛya min ta ŋaniya ɲuman don puisque i bɛ laɲini de ɲini na ka se mɔgɔw ma mɔgɔ minnu n'u mago bi kana sanni kɛ nin kɛnɛ in kan yan nɔ ka sanni kɛ nɔgɔya la
ani ka sanni kɛ pour que u bɛ se ka sunkalo timɛ ka ɲɛ cogo min o ye wale min n'an bɛ foliti danti foli min na alors o tɛmɛnen kɔ n bɛ fɛ ka dakuru ɲɛ kelen fana sin bɛnkan cɛ a n'a muso ani bɛnkan taamaɲɔgɔn bɛ yan n'o ye association ni club de soutien olu minnu wulila ka se nin kɛnɛ kan olu minnu wulila ka dɛmɛ kɛ pour que baara minnu n'an b'a la bi a baaraw ka se ka sabati n b'u yɛrɛ fo n b'u waleɲuman dɔn o bɛɛ tɛmɛnen kɔ nin tɛ kuma jan ye parce que bi ye folidon de ye nin kɛnɛ ye folidon ye nin kɛnɛ ye dugawukɛ kɛnɛ de ye mais mɔgɔw bɛ yan minnu n'olu duwabu b'olu de bolo olu de kan ka duwabu kɛ ne ta bɛ kɛ min ye ne ta bɛ kɛ foli de ye ne bɛ insister foli kan mais mɔgɔw bɛ yan minnu n'an bɛ duwabu ko t'olu bolo mais o tɛ n yɛrɛ bali n ka dɔɔnin fɔ a ko la. an b'a dɔn k'a fɔ sun b'an kan c'est vrai mais ne président jɛkulu président fana kumana ni kuma hakilimaw ni kuma basigilenw ye a bɛ bɛn a ka tɔnden minnu bɛ yan cɛman fara musoman kan hali ni sun b'an kan an ka dɔ fara tɛgɛrɛ kan dɔɔnin o bɛ sun yɛrɛ tɛmɛ a bɛ wagati tɛmɛ dɔɔnin baara in daminɛtɔ la an ye baara in daminɛ cogo taabolo kuma lase kuma dira mɔgɔ fɔlɔ min ma o ye an karamɔgɔ Usman an fa ye nin kuma daminɛ ni fɛn fɔlɔ min ye ala tanunen kɔfɛ o ye Aminata Bokum a waleɲuman dɔnni a n'a barika dali ye n'a ka hakili ɲuman sɔrɔli ye ni nin baara ye o kɔfɛ a ye duwawu don mais n'o bɛɛ tɛmɛna an ye wele bila Seyidu Mamadu Kulubali ma a fana nana ka laseli kɛ yan'o cɛ karamɔgɔ y'a yira a bɛ sira ɲini an bɛ sira di karamɔgɔ ma ale bɛ taa officiel b'a bilasira u bɛ tila ka segin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad wa sallim tasliman kaseera ka alafu ka barakada kishi annama ko mina bula ko ke ala kirabani asobi salman ka na ka sahaba ɲuman ale mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni ɲuman kɛ fo ka se ɲɛwuli ma b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka an bɛɛ lajɛlen ye o la ala ka hamna ko nɔgɔya ala k'an sago di labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammadu ali nin waati la nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni an ka se nin kɛnɛ in kan kɛnɛ min ni a hakilila kunba de ye ka se ka an ka jamana ka dɛmɛ don a kɔnɔ sunkaloba in na mɔgɔ sɔrɔ bɔda ɲuman ka se ka di fasodenw ma ka bɛn mali yɛrɛ nin waati ma o la hukumu kɔnɔ nabaga kelen kelen bɛɛ an bɛ an ka foli ɲɛsin u ma ka tila k'a kɛrɛnkɛrɛn an ka mɔgɔba minnu fana farala nin kɛnɛ in a dɛmɛli kan ka u ka se di u ka ŋaniya ɲuman di nin kɛnɛ in kan i n'a fɔ Mamadu Seyidu Kulubali an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ni jigiya tali la ani a kunna nafolo bɔli la mɔgɔ sɔn min bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye fasodenw bɛɛ lajɛlen ye o la an bɛ an balimamuso fo ni o de ye Aminata Bokum ye k'a ɲini mɔgɔw ka ca ni karamɔgɔ kunda don karamɔgɔw ka ca mɔgɔ caman de bɛ yen nin parɛnya a tun bɛ se ka di mɔgɔ min ma ka se ka nin kɛ nin kɛnɛ in a den fa ye mɛ ka bɛɛ ye o kɔfɛ ka na kalifa Seydi Sharif Usmanu Madana Hayidara ale ka so la kɛrɛnkɛrɛnnenya na anw na ka anw kɛ nin kɛnɛ in a den fa ye an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn a kɛnɛ denfaya fana ka accepter o kɛra ni a sigikun ye ka accepter ni nisɔndiya ye ni farifoni fana ye sabu ka da ka kɛnɛ sigikun ye min ye ni o de ye faso kama ye fasodenw kama ye mɔgɔ sɔrɔ fɔri bɛ se ka labɛn mɔgɔw ka se ka u ka garisigɛw sɔrɔ nɔgɔya la o ye an yɛrɛ nisɔndiya sabu o de y'an ka hami ye ni se b'an ye o de ye faso in ka ɲɛta a ka dɛmɛ fasodenw ka hɛrɛ sɔrɔli ye o de y'an ka se o de y'an ka laɲini ye o la ni mɔgɔ min y'o hakilila ɲuman ta ka fara o kan k'a dɛmɛ o ye diyagoya de ye anw ma ni an se ye n'an ka hakilila ɲuman ye a baara kɔnɔna la o la ka se k'a se a se yɔrɔ fana na sabu dɔ bɛ se ka hakilila dɔ ta mɛ i dɛmɛli a la baara la tuma dɔ la fo mɔgɔw ka fara i kan o de la an bɛ sigi k'an ka président fo ni o de ye sira PDG Mamadu Seyidu Kulubali a ye dɛmɛ min kɛ nin na a ye wari min bɔ ani a ye a ka jɔyɔrɔ min t'a la an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ko a sara bɛ ala bolo sarako ɲuman ala k'o di ani a ma o la Aminata Bokum a kelen tɛ a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ mana hakilila ta i ni mɔgɔw de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
o la an bɛ a baarakɛɲɔgɔn tɔw fo nin wulikajɔ in na ani baara in na ka u fo k'u waleɲuman dɔn u ka na hakilila ɲuman in na k'a ɲini ko ala k'a kɛ an ka faso in ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ fasodenw ma hɛrɛ ye o la karamɔgɔ n'o ye Seydi Usumani Madani Hayidara n'ale de ye conseil ɲɛmɔgɔ ye bi kabini ci fɔra a ye a yɛrɛ nisɔndiyara hakilila in yɛrɛ kama ka se ka na kɛnɛ in kɔnɔ k'a ka foli kɛ k'a ka dugawudon kɛ kɛnɛ kɔnɔ an b'a dɔn o b'a wasa mɛ an bɛ bɔ kuma la ni min ye o de ye bɛɛ foli ye ani bɛɛ waleɲumandɔnli ye an ka jamana in ka dugawu kɛ a ye hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a don an ka jamana in kɔnɔ dekun minnu b'a kɔnɔ ala de y'a wilibaga ye yarabi ala k'a wuli ala k'an bɛɛ lajɛlen haminako nɔgɔya k'an da bɛ ala bolo ala ka o nɔgɔya an ye sunkalo in tɔ timɛ ko ɲuman yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammad wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu ربنا اعطنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم ربنا اقض هوائجنا وفرج همومنا واكشف همومنا ونفس كربنا انك على ذلك لقدير ربنا تقبل منا ربنا تقبل قيامنا وصيامنا في هذا الشهر المبارك إنك على ذلك لقدير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل سبحان ربك رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Abdou Nintunye Shirviche ani Benkan Seydou Kulubali olu ka dantɛgɛli olu bɔlen kɔ a la maa wɛrɛ jumɛn kɔnɔ maa minnu ye foire yɛrɛ labɛn n'o ye an balimamuso Aminata Bokoum ye a denfajala kun dira Serifukɛ denkɛ ma olu fana ye dantigɛli kɛ ka sanga ni u ka hakilina ye min bilala sen kan ka kɛ nɔgɔya ye ka ɲɛsin malidenw ma sunkalo hukumu kɔnɔna la tabarikala an t'o lamɛn ne tɔgɔ ye Aminata Bokoum ne ye agence influence directrice ye o agence de communication ni événementiel ye ani Alal Fondation o de bɛ ka foire organiser bon an bɛ ka foire de kɛ foire a dabɔra sunkalo musakaw de kama donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ ka sanu kɛ sunkalo la i b'a dɔn namasadanga na firiw bɛ yen nɔ n'i taara wɔnidala i b'a sɔrɔ légumes bɛ yen nɔ n'i bɛ jɛgɛ san i bɛ taa quartier du fleuve la n'i bɛ sogo san i bɛ taa battoir la donc yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na sunkalo kuma mɔgɔ bɛ sɛgɛn i bɛ da joona i bɛ wuli joona donc a ma nɔgɔn an ye décidé k'a bɛɛ mɔgɔ bɛ se ka se fɛn fɛn ma sunkalo la ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na i bɛ se ka don k'i ka sanu kɛ fɛrɛ la bɔn segan bɔn kun ka t'a la poussière ko t'a la date périmée ko t'a la produit ɲumanw don u bɔra u ka usine de la ka bɔ u ka supermarché n'u ka alimentation na ka na espace ta pour que mɔgɔ bɛ se ka sanni kɛ lafiya la ka sanni fana kɛ da ɲɔgɔn na bon agence influence c'est une agence comme n y'a fɔ cogo min na a bɛ événement de organiser n'o ye festival de dibi mɛ olu bɛ festival de dibi kɛ n'o ye festival de glace ni chocolat ni bonbon minnu bɛ kɛ seli fitinin na n'o y'o mɛn olu de b'o kɛ n'a ye festival de bazin fana mɛn olu de fana b'o kɛ donc agence min don a bɛ événement caman de kɛ a b'a lajɛ mali bɛ se ka tɔgɔ bɛ se ka fɔ cogo min na c'est agence min don a bɛ n'a fɔ mali a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka considérer i n'a fɔ mali ambassadeur quoi parce que ale ye mali tɔgɔ bɔ ni fɛnw ye n'a fɔ dibisogo san n'i bɔra i bɛ taa dugu la fɛn fɛn de bɛ ɲininkali k'i fɛ dibi wala bazin bon ale y'o festival fana bɛ kɛ pour que a tɔgɔ ka to mali la a ka kɛ an ka fɛn ye quoi donc a b'o baara sugu ninnu de kɛ festival foire Alal bon foire Alal daminɛna le 29 mars a bɛ ban le 10 avril mais an bɛna prolonger fo le 15 parce que mɔgɔ bɛ kɛra sanni na balo da nɔgɔyara yɛrɛ de i bɛ se ka balo dɔ san moins 1000 francs moins jusqu'à 2000 francs dɔw bɛɛ b'a la bon sanni la a bɛ se ka a bɛ mɔgɔ 30 bɔ awɔ nɔnɔ bɛ sɔrɔ sukɔrɔ bɛ sɔrɔ tulu bɛ sɔrɔ ɲɔ bɛ sɔrɔ kaba bɛ sɔrɔ fɛn fɛn ye céréales o bɛ sɔrɔ baloko la bon balo dunfɛn ni minfɛn dɔ ji bɛ yen boisson bɛ yen jinimere bɛ yen dabilenniw bɛ yen nɔ bon selifiniw bɛ yen nɔ ne fɛ ka selitapiw hijabu voilà kɔlɔsiw olu bɛɛ bɛ yen nɔ parfum bɛ yen nɔ légumes bɛ yen fruits bɛ yen nɔ ah vraiment ni kɔnɔna kɔni fo ni i tɛ mun feere sinon a bɛɛ bɛ yen voilà entrée fana ye fu ye awɔ n'i nana fana a ye yɔrɔ dɔ bila mɔgɔ bɛ se k'u dege kuranɛ na fu sara t'a la n'i nana kuranɛkɛla bɛ a b'i dɛmɛ n'i degera a bɛ kɛ su o su donc suntigɛ fana bɛ yen nɔ mɔgɔ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan suntigɛ a bɛ daminɛ 400 fo ka yɛlɛ hali ni mɔgɔ de wuli nana i bɛ se ka suntigɛ donc entrée ye fu ye vraiment a dabɔra de pour que sunkalo ka na kɛ waati ye mɔgɔ min bɛ to so kɔnɔ dɔrɔn k'a fɔ a sun i bɛ miiri ka sunkalo giriya mɔgɔ ma o tɛ sunkalo kan ka kɛ waati min ye c'est vrai an bɛ sun pour que ala ka yafa ma ba kan ka kɛ nisɔndiya de kɔnɔ a man ka kɛ dusumangoya la donc nin yɔrɔ in na climatiseur a yɛrɛ ɲɛ b'a la climatiseur bɛ yɔrɔ bɛɛ la
donc mɔgɔ bɛ na o bɛ tile yan nɔ u bɛ kuranɛw dege ni suntigɛ kɛra u b'u ka suntigɛ kɛ u bɛ taa so lafiya fana na nka n'i y'a nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye n'ala sɔnna ma tɛ k'a siɲɛ laban ye. Abdou Ouattara n'an bɔra nɔgɔya kɛnɛ kan n'o ye foire halali ala k'a to san wɛrɛ u ka dɔwɛrɛ kɛ ka da kan an bɛ ala deli nɔgɔya de la nin tun y'a tako fɔlɔ ye yarabi ala ka tako filanan san wɛrɛ ala k'an si jɔ ko kɔnɔ ni ɲana kosɛbɛ a fɔra ko n'i taara ni wari mun ye i ta san ta sɔrɔ ye i kɔni i bololankolon tɛ bɔ i taara ni wari ye i bɛ don san ka bɔ tabarikala ala ka san wɛrɛ ta yira na Abdou Dagakane Dagakane kɔrɔ marakakan na ne taara yelimani ko ɲɛta Dagakane ɲɛta ayiwa Bakari Jambo hakila an dɔgɔnin don an teri don ni maa yɛrɛ ye Dagakane ka kunnafoniw lase Bamako Mali yɛrɛ kɔnɔ o ye ɲɛta de n'i y'a mɛn Dagakane a fɔ ɲɛta yɛrɛ kosɛbɛ u ka jɛnatigɛ ko an y'a ta ko jiso bɛɛ kɛ ka taa yelimani ka segin ka na ka babaw tigɛ awɔ ka fɔ Amérique Anglais jamana ne ni Ɲambele an y'a kunnafoniw caman lase nka ko u komu Yɔrɔmjɛlɛ Cu i n'a fɔ a bɛ kalo 1 ani kɔ ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko u ka ɲɛma in i bɔra ka min tɔgɔ fɔ Bakari Jambo ale minɛlen don Kayi finitigilakaw fɛ a bɛ kasomuba yɛrɛ la Kayi Dagakane maaw olu kɔni y'a ye sa waati sera u ka damakasi kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma k'a yirula k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu b'a ɲini jamanatigiw fɛ Bakari Jambo ka ko fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la ka se ka labila ka sabu kɛ ko in yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya de nana don bɛrɛbɛrɛtɔ in kɔnɔ n'o ye Dagakane ye a kɛra sababu ye farafarali nana i b'a dɔn ni farafarali nana yɔrɔ min na bɛn tɛ yen tugun o gɛlɛya de kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ u ye dantigɛli kɛ an ye k'a fɔ olu kɔni bɛ jamanatigiw deli Colonel Assimi Goïta kiriko ministre n'o ye Mamadou Kassoge u ka sabali u ka ko in lajɛ u ka se ka hinɛ Bakari Jambo la ka se ka a labila o kɔfɛ fana ko in yɛrɛ gɛlɛya min bɛ Dagakane in kɔnɔ association in kɔnɔ a ka se ka ko in ka bɛrɛbɛrɛla tigɛ ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ min ka jo ye min ta ye o ka d'o ma min ka jalaki ye min ta ye o ka d'o ma association tigiw an bɛ don min na i n'a fɔ bi k'olu dusukun kamikamilen don olu ka laɲini tɛ furukufuruku ani bɛnbaliya ka sabati olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ye dantigɛli kɛ an ye ka sanga ni ko in ye ni marakaw b'a fɛ Dagakane maaw Bakari Jambo ka bila kadɔw ka dɛgɛ i b'o dɔn kade dege o bɛ ja fu bɛ juru dɔ ka la ka wo k'a la ka dulon a ka di dɛ u b'a fɔ ko tɔgɔnin dɔ de bɛ kado dege la dɛ ko jɔngomi u ko caman dilan u ka taa di Kassoge ma n'a ye dege min n'a ye sun tigɛ n'a ye dege min Bakari Jambo b'o bila ala k'o kɛ nka an ye maaw sɔrɔ kɛnɛ kan minnu kuma na an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn ayiwa an balimakɛ salamu aleykum rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullah ne ye Abdramane Silaye Dagakane secrétaire général de an ɲɛ b'a la bi aw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu aw bɛ ka dantigɛli kɛ dantigɛli a fanba ye marakakan ye komi anw tɛ marakakan bɛn an sera aw ma ka aw ɲininka lajɛli min bɛ ka kɛ bi a bɛ ka boli mun de kan wala an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an ka bi lajɛ in bɛ min kan o de ye an ka vice président ani an ka porte parole international ye n'o ye Bakari Jambo ye ale taara dɔgɔtɔrɔso dɔ dayɛlɛ la Kojɛ le 19 février passé 2022 a Yelimane donc o senfɛ an ni mɔgɔ dɔw kun fɔra ɲɔgɔn kɔ an ka mɔgɔ kɔrɔw de don Bagi Traoré o ni Modibo Doucouré olu bɔra kafo in na u bɔlen kɔfɛ donc u taara u sigi k'a fɔ ko u ye ɲɔgɔnɲɔ dɔw kɛ kabili le 31 juillet 2021 plutôt donc k'a fɔ u ye Bakari Jambo gɛn ka bɔ kafo kɔnɔ k'a sɔrɔ sariya ka gɛnni tɛ donc a taara o dɔgɔtɔrɔso in o lajɛli in senfɛ u ye kuma dɔw sigi u ye kuma dɔw fɔ ye ka bɛnkɛ k'u la ko Bakari Jambo kana kafo in tɔgɔ fɔ bilen donc ani mɔgɔ wɛrɛ ka olu tɔgɔ inscrit ka bɔ kafo kɔnɔ k'a sɔrɔ sariya ka baara tɛ donc o senfɛ a taara o dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ la donc a y'o kafo in tɔgɔ fɔ o sɔrɔla ka porte plainte ka taa n'a ye gendarmerie la Yelimane donc o taara yen u ye CV ɲininkaliw kɛ donc a y'a yira k'a fɔ nin tɛ minɛ ni kun bɔ donc o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ u ko n'u mako jɔra a ma k'u b'a wele tile 2 tile 3 tɛmɛnen kɔfɛ le 24 février 2022 tɛmɛnen donc Kayi fana u ye renfort dɔ wuli ka bɔ Kayi ka taa nɔfɛ donc k'a sɔrɔ u ma taa ni sɛbɛn ye u ma taa ni PV k'a fɔ i ye nin de kɛ procureur y'a yira an na k'a fɔ an ka nin nɔfɛ donc u taara n'a ye dɔrɔn u sera n'a ye Kayi vers 14h 15h 16h donc u ye mandat de dépôt ka bila kaso bonba kɔnɔ Kayi yen nɔ
kabilo dona fo bi donc ambo wuli ka jo ndela ka ni eta mo fe vraiment o ka ko la jinyema jolena donc na soro ni komi be na kanga kiri o ka kiri anga avocat yere tagara ko ina laje ka nye donc a ko infamia ka fo politique ko do reba senkoro sino mineni kunte quoi précisément nga dipten koro no e mamrawa gasamay donc ale comme ale senyera koina donc abe o mine de la fobi kiri tega fo itega ke donc bela fana wulendero ka wuluka jo chaya donc ka meeting chaya halsa hamina komini de gumimbana ka ira autorité de transition o ku se ko damaira ke koina naso nu te koingala nu ba kala mafana ko alla o ka koin halsa o ka nyanyini wala sa anga vice président anga porte parole abe sega bo kasokono chokomina o de labi anana faranyoga ke ya donc ka familial di ani ka nga demeira katanga balmake ma kabli kai aywa iye kuma do fo korofo la iko ko ay avocata iklala ka ira ka fo ko avocat e nyanyini like ka ko politique ko be aduguma iye Mamadou Awa Gassama ya le to fo korofo la dalube aw bolwa sharia la ina fo avocat mi fo seben frola mi ba ira ka fo Mamadou Awa Gassama ani politique ko de be ko induguma wa wala korofo mi mbolo yeno avocat nga nyanyini nu woni o ya ira ka fo ite dossier la mais Mamadou Awa ka koin ne re de be se ka odi ka da munga manga vice président tale kay domina ere o ya soro anga modo tatoro kay fana ni Mamadou Awa bena airport la ka fo abeta affaire de la kay o du sa jede una na anga porte-parole na anga vice président ka boyel manen donc ka datu kay en ko fe donc o fana temenen ko fe ka boy anni mo munum be nyogonata ina fo mbora ka ulu to fo chogo me ulu mamru do bagi trawre ni modbo dukre ulu mamru do anu fora nyogonko donc bamako yano fantara kirila o yekelere o be kasola folo no e daman konte o be bagi trawre nunu ngaje kulindela donc o temenen ko fe anni do fana tara brigade MS la no e Mamadou Djimé Doucouré ay ko do kanga modo la français modo ya amasa neni ay on nenu transférer ka to man donc an wuli ka jodo ke ka ta brigade MS la o ko ina donc yo interpeller domina kanto brigade de MS la yeno kanto brigade MS la yeno donc ay weleli fana ke yeno e Mamadou Awa Gassama ka fo ko ceni mumbe yeno no e Mamadou Djimé Doucouré kaira ka fo aga petini do ka ese na soro kana ko inge ko gele o ka libérer aka petini do de la jaranye ka fo a jerane ne koni Abdraman ka fo Mamadou Awa sembe anga ko ina kadaka kabli élection temene mois de mars temene 2020 élection législative donc anya parti yel mané yeno akme député en boloya la samugani ko donc me anga je kulinde kera sabu ye voter sera amma vota e kadaka aka tonyon burananka donc o temene ni sisanje donc abaye sena e fanga soro wati ka binkanka donc surtout anga vice président era anga porte parole mo minda ka kuma bellame donc o dalilu ko ne be ne bolo ne dalen bola ka fo asembe ko ina aywa aka gelen wala sa franyuma ka se ka soro la wele kan nyumbe e bolo ka nyesi daga kane deuma aka se ka be ka do dakelen fe ka bo dakelen fe furuku ani farafarali mbe ani nyonche ka se ka dabla aka jen aka se ka ke jen keliya ni klinia ka basigi ani nyeta ka sabati aw ka marabolo kono bo wele min be ne bolo anni bagi nunu woni modi bo Doucouré nunu anni wulu kon te se ka ben ble parce que ni adaka yani ni ngo inga do ala mo sera am fula bema manga inkele yani fanga ko ka boala o ga plenty do anga vice président kama ka wele tribunal la ou gendarmerie la ka fanga be ango daile len lonko uye kominke na manye sariya kono nu segira ka fo anye minga anjota la anso na nga jalakima donc anu be ka fo kono me ko uluma o ye jabi min fo ulu abolen ko fe an fe atala ulu segere o ye jabi min dama o ko de ko no ko bente se ka keble o ya soro ulu ka ko labe donc o ye plainte do anga porte parole kama kable o wakati ula fo kana bila bila nu ka plainte flana de ko nguleni sisanje donc o fe min sera fanga koma kata se kasukoma ere bo sisa mo dusu tekele ne ko ni kele o ka fo anni nunu be se ka sika be ube ka fo anu be se ka je anga je kulin gono tuguni ne ka hakilna o te se ka keble bo ne re ka fela to e me min fo anga mambro to be la jelen ngone o de an yere dama munum be ambe nyogon kan fo anga nyogon mine anga do da kelen fe anga bo da kelen fe ambe la jelen ga do u chaya fana amen nin kalo barga mina ni o yesu ngalo e donc ka do u chamange wala sa anga balma ke me se ka bo kaso ngono jogo yamina ambifo ki wal nyumando yere ni che in baraji ambe nyata be la jelen fo itokola aywa balma ke assalamu alaykum rahmatullah wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh to ni jamu ani joro fan Moussa Cissé
vice-président Dagakane. Il y a eu aw kɔni aw bɛ wuli ka jɔ la ka sabu kɛ aw ka maa dɔ minɛlen don hali bi a ma bila a bɛ fɛ o ka bila ayiwa aw fɛlata ye mun ye ka sangani ni bɔli ye bi min kɛra sɔgɔmada in na. An fɛlata ye min ye bi sɔgɔmada in na ka wele bila Mali autorité ma an b'u fo cɛmancɛ fanga halisa Ala ka jamana in basigi fɔlɔ Ala ka jamana basigi. An fɛlata ye min ye an ka vice-président minanen dɔ Kayi tiɲɛ na ni ye ne yɛrɛ ɲininka n bɛ yɔrɔ min na bi n tɛ se k'a tiɲɛ na nkalon sɛmantiya mɔgɔ kelen minnu bɛ se k'o tiɲɛ na nkalon sɛmantiya cɛmancɛ fanga min bɛ yen ministre de la justice u kan ka bɔ an bɛ waati min na sa u kan fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni tiɲɛ ye an bɛ tiɲɛ dɔrɔn de kɔ tiɲɛ ye min yɛrɛ an bɛ tiɲɛ de kɔ n'a y'a sɔrɔ an de jo t'a la u k'a fɔ an ye n'a y'a sɔrɔ an de jo b'a la fana u k'a fɔ an ye an ka bɔli o de mako o de hami b'an na parce que fɛn dɔw dogolen don an tɛ ɲɛsuda la an kɔni an tɛ sariya dɔn an tɛ sariya ma sariya kalan an tɛ sariya dɔn mais a kan ka ni min dera sariya bolo kan an b'a ɲini u ka baara kɛ jɛlɛnya kɔnɔ sariya taabolo la pour que jamanadenw kana funufunu ɲɔgɔn kɔ o y'an ka bi bɔli fanga ye kalo kelen ni kɔ sa an ka vice président aratelен don an t'a dɔn kun min kama an tɛ k'a faamuya kun min kama bɛɛ b'i hakilinata fɔ min y'aw ka lafasalitɔ maa ye i n'a fɔ avocat a y'o dɔ ta o ma se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fanga tigilamɔgɔw yɔrɔ ka se ka jaabi jɔnjɔn di aw ma minɛli kun ale ni ko yɛrɛ taabolo la wa. An ye avocat ta an ka avocat déplacera ka taa fɔ Kayi a y'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ kuma minnu kɔni fɔra an ye o ye sariya u ye an ye kiiri dɔ kɛ cour d'appel la donc ko cour d'appel y'a waleya k'a fɔ Bakari Jambo a kana Dagakane tɔgɔ la kuma fɔ o temps kɔnɔ kiiri kɛrɛn kɔfɛ an ye pouvoir ta ka taa cour de suprême na